Ni tɛ kuma dɔwɛrɛ kan dɛ, ka fangaya b'u kan, ka bɔrɛya b'u kan. Bɛɛ ko ko non, ko i tɛ kɛ tan. C'est à dire san wɛrɛ ɲɔgɔn tuma b'a sɔrɔ k'a fɔ k'o da yɛrɛ la. San wɛrɛ ɲɔgɔn tuma b'a sɔrɔ k'a fɔ i bɔra lɔja k'i yɛrɛ tɛ. San wɛrɛ ɲɔgɔn tuma tun b'a fɔ nafolo tiɲɛ bɛ sɔrɔ k'i b'u kan. San wɛrɛ ɲɔgɔn tuma b'a sɔrɔ k'a fɔ i ni tun bɛ min kan a tɛ se la kɛlɛ, a bɛ na ɲɛnabɔ k'i lafiya, k'i kɛ fɛn dɔ ye. N bɛ na min d'i ma, Ala ka bon kari ma. Taa nin ta, i bɛ nin kɛ, n'i ye nin kɛ, i bɛna fɛn dɔ y'a la. O tɛ dɔ wɛrɛ ye o. O ko salati ma ko tabaciya da, tabaciya da. E Ala, ka nafolo haraki i b'a sɔrɔ, ka nafolo karaba i b'a sɔrɔ. K'i ya diɲɛ tigɛ k'a vie k'a changer, ka jugu b'u senkɔrɔ, ka tɔɔrɔ b'u senkɔrɔ, i bɛ nafa sɔrɔ fɛn dɔ kɔnɔna na. Tabaciya da sɛbɛn 313. Nin cɛnin, n k'o le fɔ a ɲɛna, an tɛ kuranna lɔn dɛ. An tɛ kuranna lɔnbaga ye dɛ, an tigɛ bɛ dugu la, an tigɛ b'an kɔ kuranna lɔnbaga ye. Mais o ye fɛn min d'a ma k'a ɲɛna, k'an b'a di diɲɛ ma, diɲɛ b'a kɛ. An tɛ kuranna lɔn, an tɛ turabi lɔn. An kɔni ka yiri, an b'a la fo ka barika da an fa n'an ba ye an kalan o la. Mais ni k'an bɛ kuma kuranna yɔrɔ min kan, an bɛ kuranna lɔnnaw fo, k'o fɔ si la, k'o fɔ kɛnɛ la. O ye min d'an ma k'a ɲɛna, ko hakika b'a la, tiɲɛ b'a la, k'an b'a di dunuya ma, dunuya b'a ta k'o yɛrɛ nafa n'a ye. Fɛn min tɛ kɔrɔbɔ, o marifa y'a san yɔrɔ la o. Sisan usazi ma yiritigi, cɛ min sigilen bɛ nin ye, n bɛ ka min d'i ma, taga ta i y'a kɔrɔbɔ. Ile le kɔni bɛna sariya ka kɛ. Sinon n'i y'a kɛ, i bɛ bɔda sɔrɔ, i bɛ kɛ fɛn dɔ ye. A kɛ na tɛ kɛ tɛna bonya ile le ma, mais n'i y'a kɛ, i bɛ bɔda dɔ sɔrɔ, i bɛ fɛn dɔ sɔrɔ, i bɛ k'i yɛrɛ ye. I t'a faamuya? Ko Ala ko d'an bɛɛ lajɛlen ma quoi. O de kosɔn ne bɛ nin lajɛ kɛla cɛ n'a muso bɛɛ. K'a ye foli bɛɛ. Si ni kana la ala d'an bɛɛ lajɛ. Mais a ye vidéo partager, a ye vidéo commenter. N tɛ ka lɔnni di yada kama, n tɛ ka di kafa kama. N bɛ ka di n ka ye taga ta a y'a kɔrɔbɔ. Tɛ kelen. Tabaciya da. Tabaciya da. A sɛbɛ, a complet bɛɛ sɛbɛ 313. A kɛ nasi la. Kana ka yiri gɛrɛ kan dɛ. Ala. O ko yiri ma ko manden sunsun. Tabaciya da sɛbɛ 313 nasi la. I b'a kɛ manden sunsun kan. Manden sunsun kuru 7 kan. N'i y'a k'a kuru 7 kan, Ala kama ni 100 pièces bolo, 100 pièces bila daga duguma, i bɛ manden sunsun kuru 7 don a kan. Tabaciya da. A b'i la, a b'i wa taba ma gina no ma no ma kasa sasa na tarabi amurato amurato ato ablu misajin. Fidiya a ye hakɛ to nin yɔrɔ in na. Ne ka min f'i ɲɛna, n ko tabaciya da a sɛbɛn dɔrɔn. O la n ko kuranna dɔla bɛ hakɛ to, o bɛ yafa n ma. O bɛ hakɛ to parce que a dila an ma, a ɲɛna, n b'a da i ma, sɔn an tɛ kuranna dɔn n'a ye. Tabaciya da sɛbɛn 313. N'i y'a sɛbɛn 313, 313 kɔfɛ ka ban pewu. C'est à dire tabaciya da a b'i la bi wa taba ma an gine an no ma no ma kasaba sa sira nara zata la di homorato amarato a tolo fidiya ablo mi masadin. K'a complet sɛbɛn ten, n'i y'a complet sɛbɛn ten ka na pewu, a complet sɛbɛn na ka ban pewu dɛ, i tɛ dɔ wɛrɛ kɛ dɛ. 313. Manden sunsun 100 biye kerepe. Cɛkɔrɔba min d'i ma, an bɛ dugawu k'a ye k'Ala ka hinɛ la k'a kɔ suma. A y'a di ma don min na, n y'a kɛ, n ye nafa y'a la. A ko n den, mɔgɔ dɔ ɲini. Tabaciya da sɛbɛn 313. A ko n den, manden sunsun kuru 7, n'i y'a kuru 7 sɔrɔ, a ko n den 100 dɔ ɲini. O waati 100 pièces tun tɛ yen, 100 biye de tun bɛ yen. Ne ye 100 biye de, 100 biye ta ka bila daga duguma, ka manden sunsun kuru 7 don a kan, ka tabaciya da 313 nasi min k'a k'a kan k'a tobi. A ko siri bɛ b'u kan, juguya bɛ b'u kan, tɔɔrɔ bɛ b'u kan, ɲagba bɛ b'u kan, dusukasi bɛ b'u kan. I juguw b'i yaala, bɛ don ni sugu o kungo, i bɛ ɲinɛ i kɔ. O tɛ kelen. Hɛrɛ min bɛna dayɛlɛ nafolokun bonyako sira kan bi la, dɔw b'a fɔ k'u t'i yɛrɛ kɛ nafolo, dɔw b'a fɔ k'u taara i den dɔ kɛ nafolo, dɔw b'a fɔ k'u taara fɛn dɔ kɛ nafolo ye. Dɔ wɛrɛ tɛ dɛ. Manden sunsun kuru 7, tabaciya da 313. Ka manden sunsun ka 100 pièces bila daga duguma, 100 biye bila daga duguma. Ka manden sunsun kuru 7 don a kan, ka tabaciya da sɛbɛn 313 k'o nasi ka kan k'a tobi n'a mɔnna. Ala kama to ka lɔfɛ nɔ sanfɛ, i bɛ nin ko sɔgɔma ni wula fɛ, ka nin ko sɔgɔma ni wula fɛ. Bi la k'i to nin ko la sɔgɔma ni wula fɛ, i yɛrɛ bɛna fɛn min i ɲɛ la, i bɛna lɔn k'a fɔ k'i ye fɛn dɔ ta. Karamɔgɔ faw, k'i ka fila bɛ dugu la, i bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ kalandenninw de ye. Mais an b'an fa filanw fo, k'an ba filanw fo, ka tila ka diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo. U b'an sama ni dugawu ye. O de kosɔn ko ne lɔnni min dila ne ma, ne b'o de bɔ kɔnɔ ka d'i ma. Ni n y'a d'i ma ka to, ne bɛ ɲɛla kalan kɛ ne ye. Mais n bɛ k'a d'i ma cogoya min na, taa kɛ, n'i y'a kɛ, i bɛ fɛn dɔ y'a la quoi. O de tun bɛ manden sunsun kuru 7, tabaciya da 313, ka nasi k'a kan, ka wari bila daga duguma, k'a tobi n'a mɔnna, i bɛ to ka nin ko i bɛ nin min. I to ka nin ko i bɛ nin k'i to nin ko la surun fila turu fila kɔnɔna o tɛ kɛ k'i to sɛgɛn min na n'Ala m'o sɛgɛn ta ka b'u kan pewu. Nin wagati n'an tun bɛ mun kɛ cɛkɔrɔba woro ee Ala, a nafa a n'a hɛrɛ ka bon kojugu. Mɛ k'i to a kɛrɛfɛ fana, Ala bɛ bɔda dɔ d'i ma ka bɔda dɔ dayɛlɛ ye. Fɛn fɛn bɛna k'Ala jaabi dɔ la, Ala k'an diya n'a ye. Asalamu.